Usha bangera san 1986 waati la Californie mara la. A somɔgɔw ye Inde jamana tungaladenw nalen ye Lameriki. Soronadonnikɛla don min y'a ka kalanw kɛ Yale sanfɛ kalansow la. A ye baara kɛ Lameriki Cour suprême laadalatigi kiiritigɛla 2 ye ka tɛmɛ. Ani a cɛ ye ɲɔgɔn dɔn sanfɛ kalanso kɔnɔ. U furula san 2014 waati la ka den 3 sɔrɔ. A ma sɔn k'a yɛrɛ jira politiki kɛnɛw kan kabini a cɛ ka san sɔrɔ waatiw la o siraw kan. Nisɔndiyalen bɛ J.D. Vance n furucɛ ani Lameriki jamanakuntigi dankan kura jira aw la. Lameriki musokun filanan nin ye tamaseere ye Anita McBride, Lameriki jamanakuntigi musow caman baarakɛɲɔgɔnkɔrɔ ka fɔ la. The growing diversity of our country of people. Mɔgɔ sugu cayali teliyali ani ka san sɔrɔli politiki siraw kan ani fasojama yɛrɛ ka san sɔrɔ ɲɛkunya la, o bɛɛ de ka ɲi an ka jamana ma. Something that's good for our country. Vance ka sannayɛlɛ nin bɛ yelenw bila tungaladenw ka taabolo sɔsɔliw kan. Donald Trump ye layidu di kɛ ka dansigi kɛ jamanadenya sɔrɔli la bange siraw fɛ. A ko fɛnɛ ko a bɛna tunga labɛn foroba cakɛdaw yamaruya ni den bangera yan, u k'a wajibiya a masa kelen ka kɛ jamanaden ye walima yan sigili yamaruya sɛbɛn ka kɛ a bolo yaasa den ka se ka jamanadenya sɔrɔ. Tagalen ɲɛfɛ, dunan minnu sigilen bɛ Lameriki jamana kan, sɛbɛn tɛ minnu bolo, denw bangelenw tɛna jamanadenya sɔrɔ. N ka cɛw, mun de bɛ? An bɛ Buffalo, New York mara la. An bɛna mɔgɔw bolonɔw ta yaasa ka H1B banakisɛ carili bali. Vance muso donna baara kɔnɔ ka Trump ka lafasalikɛlaw ka ɲɔgɔn sɔsɔba bɛ senna waati min na H1B banakisɛ kan. Baara yamaruya sɛbɛn bɛ di baarakɛla minnu ma, fanba bɛɛ bɛ bɔ Inde jamana de la. Sɛgɛn ani murutiliw bɛ kɛ hakɛ sariyaw kan waati min na, Trump jugulamɔgɔw ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko ka laɲini kɛ denmansaw fɛ u ka u yɛrɛ lakodɔnniya ka yamaruya sɛbɛn bɛ minnu bolo sen bɔ o siraw kan ye gɛlɛya belebele de ye. Vance muso jatelen tɛ farajɛw fɛ Lameriki. O waleyaw, komi a cɛ b'a fɔ cogoya minnu na, ye gɛlɛyaw ye Lameriki fasoden dɔw bolo. Tiɲɛ don, farajɛ tɛ. Bin kɛra an kan farajɛ siyawolomakɛlaw fɛ. An bɛ Usha fɛ, denba ɲuman don, soronadonnikɛla don min b'a ka baara dɔn, wa an kunnawololen don n'a ye. A ka bɔdugu Vadalur, Inde bayan fanfɛla la, dugulamɔgɔw ye laseliw kɛ ko u nisɔndiyalen don ne u den ka san sɔrɔ ye. A cɛ ye katoliki ye, ale yɛrɛ bɛ Hindu diinɛ la. Ne nisɔndiyalen i n'a fɔ dugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen. Tagali ɲɛfɛ, Usha mana kɛ Lameriki jamanakuntigi, dɔ bɛ fara an ka nisɔndiya kan. McBride ye laɲini kɛ Vance fɛ k'a k'i hakili bila kosɛbɛ Lameriki jamanaden 3 kan minnu bɛ to ni nin taabolo ninnu kɔnɔna la dunuya gun kan. She has a 2-year-old, a 5-year-old, and a 7-year-old. Den san 2, san 5 ani san 7 bɛ a bolo, wa ne hakili la a bɛna se a kɔrɔ. A bɛ fɛ fɛnɛ u ko u yɛrɛ deli u ka dunyatigɛ taabolo kura ninnu na. U ka kan ka lakana sabula lɛkɔliden denmisɛnw don, ka deli a la fana. A bɛ baara ta janvier kalo tile 20 na.